Foli ani tanuni an bɛ o lase Mali actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma aw balimakɛ Elbashir Thiam bi tarata donya in na babu min b'an bolo o de ye logements sociaux ko min ni a kuma wulila kabini surɔ n'a gannen don bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ logements sociaux min ni o bɛ ta k'a di ko maliyɛn minnu bɛ yen nɔ ni ala ma se ka nɔgɔya k'u ye pour que u bɛ se ka u halala dugukolo sɔrɔ k'u halala so sɔrɔ a bɛ se ka ta k'a di olu ma o tɛmɛnen kɔfɛ hali maliyɛn minnu fana bɛ tunga la n'o olu fana bɛ yen nɔ maintenant k'u bɛ se ka baara kɛ ka se ka musaka ci ka na jamana kɔnɔna la o logements sociaux min ka se ka ɲini ka d'u ma fana olu fana bɛɛ sen bɛ a la mais mun nana nin sen ta kuma caya kosɛbɛ o de ye k'a fɔ ko M5 ni o ye kulu min sigira Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɔnɔna la k'a fɔ ko fanga taabolo man ɲi ko ka yɛlɛma don a la fo o kulu laban taara ni Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ye o nalen kɔfɛ sɔrɔdasi fanga nana donc fo ka na gouvernement fɔlɔ sigi ka na filanan fana sigi ni an bɛ o kɔnɔna la i ko sisan bon nin scandale min wulilen filɛ nin ye ni a kuma bɛ mɔgɔw da kosɛbɛ walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ye wele bila an balimakɛ dɔ ma pour que n'o bɛ se ka masala o kan o tɛ maa dɔ ye o ye Tayiru Ba n'a fana kun cɛsirilen don kosɛbɛ M5 ko la an bɛna kuma di a ma Tayiru ka se ka a ka yeta fɔ an ye nin dossier ko in na Tayiru Ba i ni sɔgɔma. Auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam an balima cɛ n'a muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ka ta ka ye fotaw de ni Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen y'an kuma Elbashir min fɔ ka Mali acti ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen fɔ aw ka wulikajɔ la ani aw ka cɛsiri la. Ayiwa Tayiru Ba i yɛrɛ ye kun ye M5 cɛbalenba dɔ ye an hakili b'a la bi kana ye k'a fɔ ko M5 tɔgɔ kana ye nin scandale fɔsɔn na e yɛrɛ bɛ se ka o faamuya cogo di d'abord san'an ka taa o ɲininkali la logements sociaux e yɛrɛ ka faamuyali la mun de don. Bashir bamananw ko mbugaran somɔgɔw ɲɛna tɛ ci sama bɔ n b'i ka kuma yɔrɔ dɔ cadre fɔlɔ M5 ka scandale tɛ parce que M5 tɛ logements sociaux di mɔgɔ ma M5 ma participer a baara foyi la nin ye jamana yɛrɛ ka taabolo de ye bon logements sociaux a dabɔra de walasa jamanaden minnu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni seba t'u ye ten ka terrain san ka du jɔ u yɛrɛ halala wari la joona joona donc logements sociaux ninnu dabɔra ka d'olu ma walasa u ka sara kalo kalo dɔɔni san 5 san 10 san 15 san 20 kɔnɔna na donc n bɛ fɛ ka mun fɔ logements sociaux kɔrɔ tɛ ko cadeau logements sociaux kɔrɔ tɛ ko dɔn logements sociaux kɔrɔ tɛ fi sabilillahi a bɛ di mɔgɔw ma de mɔgɔ minnu b'a sara jamana ye donc ala kama dili tɛ fo yɔrɔnin ka faamuya maintenant a dabɔkun de ka mɔgɔ dɔw dɛmɛ ka k'olu kɛ dutigi ye jamana kɔnɔna na n'i ye maliyɛn ye mais a idée je pense que a tun daminɛna ATT ka waati la n t'a dɔn ni hakili b'a la yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ olu ma ko ATT bugu bon IBK ye dɔ k'a la transition fana tɛmɛ n'a ye o de y'a hakililakun yɛrɛ yɛrɛ ye donc fufalaki tɛ fi sabilillahi tɛ n'o faamuyara je pense que an ka kuma tɔ bɛ nɔgɔya mais M5 ka dilen tɛ mɔgɔ ma n b'o yɔrɔnin jalatigɛ k'o bɔ a kɔnɔna na sɔnni an ka taa kuma ɲɛfɛla la. Ayiwa e yɛrɛ ko M5 ka dilen tɛ a ko kɔnɔna la mais mun yɛrɛ la e yɛrɛ bolo le fait que M5 maa dɔw tɔgɔ yera la o nana kɛ polémique ye tancogo la. Bon Bashir i b'a dɔn an bɛ don min na i ko bi bi in na diversion de ka di mɔgɔw ye ani théâtre bɔ ni comédie c'est-à-dire n bugɔra somɔgɔ bamananw ko tɛ ko n'an ka dumuni kɛ ani fa tɛ juru saraw tɛ kelen ye logements sociaux dira maliyɛnw de ma bon ala y'a kɛ an teri dɔw b'a kɔnɔna na ani minnu ye wulikajɔ kɛ ko ka na ni Mali kura ye moi personnellement ne ma juguma ye nin ko in na mais bɛɛ n'i ka faamuyali kɛcogo don quoi bɛɛ n'i ka yeta fana don k'a fɔ ko logements sociaux taara k'a di mɔgɔ 2 walima mɔgɔ 3 walima mɔgɔ 4 peu importe le nombre hali n'a y'a sɔrɔ olu bɛ M5 kɔnɔna na maintenant k'o instrumentaliser k'o exploiter à des fins politiciens Bashir kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ y'o de ye parce que ne ye jateminɛ min k'a ko la mɔgɔ dɔw kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ bi parce que olu yɛrɛ fɛ tant que Choguel ko kala Mayiga bɛ premier ministre la olu ka latigɛ tɛ se ka sɔrɔ Mali kɔnɔ walima fanga taabolo man d'olu ye
Donc, il faut tout faire pour abattre le premier ministre. Et c'est ça la malhonnêteté de cette histoire-là. Sinon, peu importe, M5 Mokobalon, M5 Mokotala, moi je pense qu'il y a dire Malion de ma quoi. Parce que Bibina, n'a ma fait nos familles Bachir, ça c'est des faux sujets. Ça c'est des faux sujets. Parce que Ningal Kanka Kemuna Bibina, gouvernement Bolo, Oye, Ambeka Wulika Jomke, wala saka Malikura Sigi, ani Kunklena Kura Muntara, Mali Nyamgo fe wala sauka waliade. Anganka deba fonko odeka, inafo kala nasraka, kena nasraka, lakana nasraka, balo nasraka, ani dunga fa nasraka, ani ka tama herani badena isagoma Mali konanana. Ne ka jatemenana, na me gouvernement évalué bibina, surtout le premier ministre, ameta au terrain nous deka. Mais k'a fo logement social dira Bachir ma misaliala, mundela dira Taïroubama, donc maintenant, ni corruption ni corruption yebi, ni corruption sini, et c'est très loin du favoritisme, c'est ça les faits. Donc, Taïrou, ora ibe ka foko ali mbol ke daga fanga konna la mo ko mbe o reproche kile nege ka foko logement sociaux ko akmbe ataka di ibara mbol ke daga parti ani ayre na ko mo ka mbe klawle le nyonche mais ka dabura fandam kama ko lu kunte fin soro ala bon mo chama ba foko mi kala ibe ka kila ko est ce que o nyona kile daga ke tuguni une transition konna la transition mi mbe ka mali kura kuma fo tungo do El Bashir me faga mo fiana ko fin tuko kele nga umana mana tuko tekeli Malion ma boka keleke ko ka Mali kura sigi ko sabu ke munye ko logement sociaux te ka kila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o a kila cogo ɲuman ma o a tɛ ka waati la a dira fanga kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw ma i bɛ ka wagati la fana a dira fanga kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw ma mais bi bi na c'est pas le cas c'est-à-dire n bɛ fɛ ka mun fɔ enjeu mun b'an dala bi Mali kɔnɔ surtout ni lahawta ni balo fitna sanction mun b'an dala au lieu que anw Maliens k'an bugu détail ka k'o kɛ essentiel ye an kan ka bɔ o de kɔnɔna na k'an ɲɛsin Mali kura jɔli ma parce que tout simplement l'exploitation politique ani manipulation politique ani instrumentalisation politique mun b'a kɔnɔna na dɛ c'est fait à dessein uniquement pour que ka transition mangoya surtout les premiers ministres kɛrɛnkɛrɛnya la ko n yɛrɛ dabɔ kun y'o de ye parce que mɔgɔ minnu bɛ ka kuma fɔ bi u tɛ ka Asimi Goïta tɔgɔ fɔ u bɛ ka John tɔgɔ fɔ nin ko la Choguel ko kala Maïga premier ministre M5 donc c'est politiser les débats et c'est un faux sujet donc k'a fɔ ko kunungo ko Maliens bɔra de uniquement oui est-ce que mɔgɔw ma Choguel le masuma mɔgɔ caman nana ye ala wa bon Choguel Masurula mɔgɔw yera la u ma ye a la ne tɛ se k'o jalatigɛ mais ne bɛ ka analyse mun kɛ c'est facile à comprendre El Bashir est-ce que Maliens ye wulikajɔ de kɛ IBK nɔfɛ ko logement sociaux tilacogo ma ɲɛ wa an ma wulikajɔ ko kama o anw ye wulikajɔ de kɛ k'an ka kɛnɛya an'an ka kalan an'an ka balo an'an ka lakana ko donna ngalama na Mali kɔnɔna na ko Mali sigi tɔ yɛrɛ kɛra woro karilen bɛ ka su sama ko san 7 instabilité institutionnelle bɛ Mali kɔnɔ san 7 premier ministre 6 san 7 ministre 200 ni kɔ san 7 assemblée sigi ko 2 ka tila k'a reporter ka maire ka mandat reporter institution dɔw bɛ yen olu ka mandat date banna mais olu bɛɛ tun bɛ en fonction donc pratiquement Mali tun bɛ nimakara de la an y'an bolo di ɲɔgɔn ma de ko parti ko tɛ syndicat ko tɛ association ko tɛ cɛ ko tɛ muso ko tɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ du belebeleba dɔ kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko M5 RFP rassemblement de toutes les forces patriotiques ni faso bɛ se ka lazarate min ma a dusukun na donc M5 ye esprit de ye esprit mun don a dabɔra walasa ka Mali kura sigi de mais bi bi in na la moindre en fait fɛn fitinin dɔrɔn ka exploiter politiquement pour que ka premier ministre ka baara tiɲɛ a bolo dɛ an kan ka taa ni analyse ye au côté de la mais par exemple logement sociaux filɛ nin ye El Bashir ɲiningalikɛla tɛ fili ne bɛ ɲininka o les bâtiments publics la u y'u feere yan nɔ k'u da wandɛrɛ la k'a feere opérateur économique ma bâtiment public minnu dɔw kun sɔngɔ ka ca ni miliyari 1 miliyari 2 u y'a don ngalamana k'a di opérateur économique dɔw ma i bɛ ka waati de ko dɔ ko ye a des sommes modiques ni bâtiment mun bɛ feere misaliya la miliyari 1 u bɛ t'o di u yɛrɛ ka opérateur économique dɔ ma
million kɛmɛ walima million kɛmɛ fila donc ka da wandɛrɛ la quoi segu kaw ɲuman na ka da wandɛrɛ la o fɛn ninnu bɛɛ kɛra Mali kɔnɔ en même temps El Bashir makila en même temps Bafa ni cliché mun bɛ duko kɔnɔ bi Mali kɔnɔ logements sociaux c'est-à-dire n bɛ fɛ ka mun fɔ c'est la face visible de l'iceberg sinon n'i bɛ logement ko yɛrɛ débat kɛ bi Mali kɔnɔna na mɔgɔ dɔw bɛ bi so 10 so 20 b'olu bolo date ka maga olu ka kuma na bâtiment public bradé la yan nɔ date ka maga olu ka kuma na donc c'est pas que mɔgɔ damadɔni dɔrɔn M5 kɔnɔna na walima maliyɛnw cɛ la plutôt olu kɛlen ka nin logement social in bénéficier et puis an ka ne ɲinɛ facteur dɔ kɔ a ma d'u ma k'u k'a ta o a ma nin u la o a ma d'u ma ko fi sabililayi o a dir'u ma de k'a juru bɛ don u la i n'a fɔ logement sociaux sariyaw y'a yira cogoya min na u fana bɛna wari bɛɛ lajɛlen de sara maliyɛnw ye n'u sera k'a sara a fɔra a banna n'u ma se k'a sara u ni banquiw de b'a bɔ ɲɔgɔn na mais o kuma tɛ fɔ donc u bɛ t'u bugu détail ni ninnu de kan ka essayer ka fanga yɛrɛ surtout le premier ministre Choguel Kokala Mayiga k'a mangoya i jogo mana kɛ soza ye cogo cogo El Bashir a fɔ ko a tulo ka jan. Bon, n t'a dɔn ni El Bashir tulo bɛ n na mais ne kɔni ɲɛ t'ale la bilen comme an bɛ direct la n bɛ continuer ka analyse dɔ kɛ qu'est-ce qui se passe d'abord bi bi in na i b'a jateminɛ k'a fɔ ko fincogo ye kelen nka u manamana cogo tɛ kelen ye k'o sabu kɛ mun ye Mali transition ani transition tɛmɛnenw tɛ kelen ye Mali kɔnɔna na o ye kelen ye Mali transition a ma dabɔ ko ka élection kura kɛ a dabɔra de ko ka Mali kura sigi Mali kura sigili wuli ka jɔ maliyɛn cɛ n'a muso a denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn dɔ kɔnɔna na ko M5 RFP du belebeleba don faso miska la zarate min mɔgɔ kanu na k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ o wuli ka jɔ kalo 3 su man di tile man di kalo 3 maliyɛnw bɛ ka neni kalo 3 maliyɛnw bɛ ka bugɔ kalo 3 maliyɛnw bɛ ka don kaso la kalo 3 maliyɛn maa 23 k'olu ni kɛnɛden bɔnɛ fu falaki fanga kɔrɔ tɛmɛnen fɛ ko ka Mali kura sigi sɔrɔdasiw wulila o fana ye maliyɛn dɔw ye parce que bi bi in na ka essayer ka mɔgɔw séparer ka bɔ ɲɔgɔn na aw ye sɔrɔdasiw ye aw ye civiliw ye aw ye musow ye aw ye denmisɛnninw ye aw ye cɛkɔrɔbaw ye a bɛ fɔ o de ma ko l'escroquerie politique parce que ni sɔrɔdasikɛ y'a da don Maliko kuma na a kan k'a da don a la paratata piyan donc le fait que armée malienne an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u wulila le 18 août ka kɛ arbitre ye anw ni IBK cɛ ni ko anw ɲɛmɛ fasoden jama de ma donc u ye baara kun fɔlɔ daminɛ n bugɔra n somɔgɔw ɲɛna o tɛ ci sama bɔ u taara spectateur du changement k'olu ta ka n'olu bila en place et en lieu des acteurs du changement bamananw ko ten i ma sɛgɛn fɛn o fɛn nɔfɛ i ma wuli ka jɔ kɛ fɛn o fɛn nɔfɛ i ma wɔsi fɛn o fɛn nɔfɛ e tɛ se k'o fɛn minɛ ni barika ye i tɛ se k'a minɛ n'i bolo fila ye donc kurun kun tora taa ni ka segin la ta tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ alors que maliyɛnw ye wuli ka jɔ mun kɛ ko ka Mali kura sigi a baara a ma se ka daminɛ transition kun fɔlɔ u ma se ka sɛ dabɔ ji la bon bamananw ko ten ko à quelque chose le malheur est bon walima tubabuw ko ten ala y'a kɛ fanga kun nɛlɛmana tuguni
k'a kɛ rectification ye k'an ka segin fondamentaux ma an ye wulikajɔ kɛ mun yɛrɛ kama donc El Bashir o wulikajɔ in oui il va que to connexion apparemment j'étais seul voilà, là il y a problème caman cité est-ce que Malikura kun na kun tɛ pour ka se ka o problème bɛɛ kunbɛn i n'a fɔ ATT clé i bɛ ka clé logement sociaux kun bɛ ta k'a di mɔgɔ ma par favoritisme i n'a fɔ o ye cakɛda yɛrɛ bɛɛ yurugu kun nafa ɲɔ ɲana kosɛbɛ mais n'a fɔra ko Malikura est-ce que Malikura na kun tɛ pour mettre fin à ces anciennes pratiques là minnu ye jamana se dingɛ kɔnɔ est-ce que minnu yɛrɛ kunun est-ce que an kan k'o ye tuguni Malikura kɔnɔna la wa El Bashir pratique mun kɛra ni logement sociaux in tilani sira kan ani kɔrɔlenw u cɛ ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjalan ni baji fo mɔgɔw ko de faamuya kelen a filanan n y'a fɔ n ka kuma tɛmɛnen na a y'a minɛ a k'a ta o tɛ fi sabililayi tɛ a dira mɔgɔ minnu ma aw ɲɛ bɛ bamananw ko ten ko El Bashir El Bashir tulo bɛ na bamananw ko ko furalankalani mun bi i ba sinamuso ɲɛ la dɛ k'e dabɔ de la su ni tile nka ko bɔbɛrɛ mun turulen don i yɛrɛ ba ɲɛna i ɲɛ t'o la o donc mɔgɔ minnu bɛ ka jalakili kɛ bi ko kun jumɛn de la logement sociaux 3 4 5 ɲɔgɔnna tara k'o di mɔgɔw ma minnu ni transition ka surun walima minnu tun bɛ M5 kɔnɔna na o kumana n tɛ mugu dun a tɛ tɛntɛn ɲɛ na a tɔ kɛra o ye dɛ parce que ne yɛrɛ bɛ nin débat in filɛ fo sujet de ye quoi mais a dabɔlen don a kama de pour que ka premier ministre fragiliser a kɛn bɛ ka Mali ta k'a bila kunkilenna mun ka bi n'o y'an ka indépendance ani an ka souveraineté k'o kɛlɛ k'a kɛ fo ka s'a dan na surtout an bɛ wagati min na bi na Mali kɔnɔna na sanction b'an kan kalo kelen bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲini ta tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ waati mun na maliyɛnw kan ka jɛ ka don da kelen fɛ ka jɛ ka bɔ da kelen fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ pour que ka Mali bɔ ni dingɛ in kɔnɔ Bashir n'a fɔra ko mɔgɔ dɔw de fana kɛn bɛ ka wuli ka jɔ daminɛ an da la ko logements sociaux donc c'est pourquoi j'ai écrit dans n ka poste dɔ la n ko logements sociaux ne veut pas dire tout simplement quoi donc n'an y'o yɔrɔnin faamuya dɔrɔn an bɛ lafiya moi je pense que u bɛ ka essentiel de déplacer sur les détails ka na ni diversion ye baara yɛrɛ laɲini ye mun ye dɛ n'o ye Mali refondeli ye dɛ ko o sape an bolo k'o saboter an bolo a banna mais Tayiruba est-ce que e yɛrɛ bolo nin tɛna se ka kɛ farafali fana sababu ye M5 kɔnɔna la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ M5 bɛɛ tɛna sɔrɔ bon k'a ye k'a fɔ ko M5 fana kɔnɔna la jateminɛw y'a ye k'a fɔ fana ko fanga binnen kɔfɛ de M5 tigi cayara est-ce que minnu ye kɛlɛ yɛrɛ kɛ ani minnu nana kɔsa in na ni a kɛra nin cogo la est-ce que a tɛna nin farafali fana ye M5 fana kɔnɔna la wa bon ça veut dire que ni anw yɛrɛ sɔnna o ma ça veut dire que anw ka wulikajɔ kun tɛ Mali ko ye na anw yɛrɛ sɔnna k'a fɔ ko M5 bɛɛ lajɛlen M5 maa bayirikaw faralen ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hali san 100 kɔnɔna na tu penses que ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka logements sociaux sɔrɔ wa donc M5 ko yɛrɛ tɛ o an tɛ M5 ko kuma na dɛ parce que aw bɛ ka redit ka na au niveau de la c'est une gestion de l'État État de commission sigi commission mun b'a ye k'a fɔ candidat minnu b'u ka listew déposer k'u ka dossiew déposer n'u n'a ka kan État bɛ tri kɛ ka sɔrɔ k'a di olu ma donc mɔgɔ damadɔ minnu yera kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ M5 na mais u ma logement sociaux in sɔrɔ k'o sabu kɛ u ka appartenance ye M5 de la minɛ an k'o yɔrɔnin bɔ ɲɔgɔn na dɛ parce que ko ficogo kelen o manamana cogo tɛ kelen misaliya la ni ne Tayiruba kun y'a sɔrɔ sisan ne y'a sɔrɔ de en tant que citoyen malien Tayiruba pas en tant que militant du M5 ou bien en tant que militant de n'importe quel parti politique que ce soit analyse bi kɛ n'o côté de mais n'an y'a bɛɛ redit ka na M5 ko la donc ça veut dire que aw yɛrɛ de bɛ k'a yira bi k'a fɔ donc M5 nana fanga la de walasa k'a kɛ gâteau tila ye alors que tel n'est pas le cas o tɛ o donc ni e y'a sɔrɔ bi sisan Bashir e bɛ baara kɛ Mali Actu la yarɔ misaliya wɛrɛ e tɛ baara kɛ Mali Actu la ni e tun y'a sɔrɔ ne bɛ se ka Mali Actu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen jalaki ko Bashir y'a sɔrɔ wa e y'a sɔrɔ en tant que El Bashir Thiam de o mais i m'a sɔrɔ en tant que journaliste à Mali Actu
Vrai ou faux? Donc, on a M5 kokma voilà, on a Shogel kokma voilà, on a nana logement sociaux yere, John na kakan, John na manka, adira mogo munuma una kakanwa, walma una manka, ode débat des points. Mais mogo be ka instrumentaliser, ka exploiter à des fins politiciennes. Au droit de à des fins politiques, au droit de sinon ni ya ni srawre ka droit baje. Yo ram fo sayna fo critère ko la. Est-ce que ere bulu ni be ma do M5 ko la ko mamunu ya soro ere bulu est-ce que ube critère ko na la wa ere ka famel la. Bon, nete mogo munu ya soro M5 konana na netu ka vie sociale donc parce que politique ko de benen no che, mais je ne vais pas que ka débat réduit mogo munu ya soro M5 konana na parce que ni yu jate uti teme mogo tan nyogona ka ne ka information na abe farale nyonga to boyere. Donc mogo kemeni ko logements sociaux munu soro comment tu fais que anga débat ramené au niveau de 10 personnes. Donc ni ya ye fana ka fo commission munye barake dossier ka oya di uma ni ambe mogo jalaki bi je pense que sonangata soti kalada dabikun ka nyimi nyini mogo kumulo la hanu kumulo dilen do M5 konanana pourquoi pas ateta commission mogo no fait vous en tant que journaliste ani politicien munu be ka exploiter bi aita commission mogo nunu no fait aka ni question technique nunu poser au kuna mais moi je défends du point de vue politique M5 data la bi M5 data la chini M5 ma siège commission d'attribution konanana M5 ma quota soro fana ka fo kambo clan ani ñogonche ne kon mi soko affirmer bi mina parenthèse ni do daele et il y a de ces malhonnêtes là olubi CNT konanana obi boka déclaration ke parce que ñoo defo c'est instrumentalisé quoi anya CNT membre do ka déclaration yi ko il faut que segika ke ni mbaranka et logement social de la mouvement mame CNT membre ina fo John comme la be mogo be bamanan ko bebe fili ni rotoma mais mogo shiti fili ni rokmama CNT era sigara tuga mana amba kalama mogo taru yera soro CNT konana na tuga mana amba kalama mais bamanan ko koto nyontala ode be karabuku me shila o bamanan kelo nde ko tuguni ko mogo bi panko do kuna wala saka mogo yake. Le fait que Malika intérêt supérieur imposé le no ambela jeleka anya ndade oka ka anya tu oka malikodo mogo kodombe nga ikobe donde mais an kono gana biama fenkala madu anda finama korodo an so lamatama o mogo munum ni faso den jama yere moluta ko bla CNT kono no lo willa bi ka fo ko ni logement social dira tuga mna ko lala yurgu do ba kono nana ko ka nyanyini o te zoklele polsila ay tabi manga ki don jabe tango era ga famela o saka ma don be CNT ko na munu boraka ni la seka d'autant plus que ay ga foko mamunu be CNT kono ka fara M5 yere ka majoritairement a bebe ka fanga du gorma tinti akra premier ministre ou akra soro suyo e ba majoritairement bebe ka fanga du gorma tinti mais ko sele le niveau là era bolo be saka CNT ma jonga la ni ka foko ka segi lisinga ko akatoko manya ko yuru be soro la. Bon, ne o de fo quoi, mo bébé fili ni roto ma mais mo shiti fili ni rok ma mo munu nya fo bu yere do je pense que e fana journaliste e boudon an la me ba ko fana boudon quoi mais mbe feka mun fu nya na dro ou bi CNT konana na amma a keleme ka fu ye ministre de wele kana o interpeller amma me ka fo ou yere damay enquête sérieuse le fausse que ils se comportent comme des activistes comme des vidéomans comme des partisans zélés. Parce que tout simplement nyamu fiena Bachir de kana nyoro ronin kokoy nin question mbe ka exploiter ka instrumentaliser de pour fragiliser les premiers ministres bonne do mu famia ni ko ina ijugu manake suzai tuko afa klo kaja ambe dom na ko bibina shogel ko kala maiga be ka tani jamana nye tuga mina de abeta tandi parce que anyo de fo ngam perele no ka kolonsi ngame minogo munyo ko fo anga se jima oh ama se jima folo peut-être do impatience bula d'autres précipitation, d'autres rapidité. Malikura tise ka sigi ni degunta konanana. Nanyo famia dro ame lafia ni wakatina. Mais na fora sisan ko fanga yere konanana. Parce que ni ya hali mogo munu mesente kona bi ubeka foko ni kanin ko yeyini do arrêter parce que M5 mogo do be logement social sorade. No yeyini na obitala ba shogel ko kala maigala ka tebu ola Kakina Fo, il est responsable politique de cette situation, alors que c'est très loin des cas.
an bɛ mun f'u ɲɛna dɔrɔn u ka ji kɛ u koliji la u ka segin u kɔ parce que ça c'est des faux combats. Taruba an y'a k'a fɔ ko M5 ka fara CNT maaw kan i b'a ye k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka transition soutenir n y'a fɔ n bɛ segin a kan premier ministre ni sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen donc est ce que o b'a yira k'a fɔ ko nin logements sociaux dossier in a nana ni farafarali dɔ ye sujet de la transition niveau la wa n'o ye M5 ni CNT kɔnɔna ye wa. Non, non, non. Bamanan ko ten ko cɛw bɛ si ka baro kɛ dugu mana jɛ o tɛ ɲɔgɔn fa bali o tiɲɛ fɔ n teri a tɛ teriya sa mais a b'a yoba yoba quoi et puis tiɲɛ ye fɛn dɔ ye a tɛ ɲɛ bilen o a tɛ ɲɛ ci nka a b'a bilen de donc nin wagati in na an bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna parce que Mali ko de don ni ne bɛna fili ne bɛ cadrer ni ne fana filila e bɛ ne cadrer et vice versa parce que n'an y'an ɲɛ tugu nin ko ni dɔw kan a bɛna wolo ko wɛrɛ de la n'o bɛ ka sababu ye k'an fara définitivement an tun tɛ fɛ an ka fara parce que an bɛ fɛ a ka ɲɛ an bɛɛ lajɛlen bolo n bɛna parenthèse dɔ dayɛlɛ i ka nin débat in kɔnɔna na El Bashir mɔgɔw wulila bi kɔsani na k'a fɔ ko Choguel ko k'ala Mayiga ko CNT illégal et illégitime français ka ministre des affaires étrangères Jean-Yves Le Drian ale kɛlen k'o kuma fɔ dɔw ko k'a y'a mɛn Choguel de da ne bɛna misaliya dɔ d'o kuma in na El Bashir dutigi e bɛ nasɔngɔ bɔ i bɛ courant sara i bɛ ji sara i b'i muso furakɛ i b'i denw furakɛ don mun na ni e ko ko kɔkɔ ma nabɔ walima bi n'a ma diya kɔmuso kuma in ka ɲi e da ka tɛmɛ nantankolo tɛmɛbaga sira n'an ka du gansa ka n'i sigi walito kan k'a dun ka tila k'a fɔ tuguni ko n'a ma diya Jean-Yves Le Drian kuma in ma ɲi ne da parce que ale ye nantankolo tɛmɛbaga sira sigi n'an ka dun de ye alors que dutigi ye Choguel de métaphoriquement parlant n'i y'a ye an y'a fɔ o waati ko CNT illégal et illégitime a kuma in a légalité n'a légitimité de kuma anw bolo k'a fɔ o wagati mais n y'o de fɔ quoi n ko janto yɛrɛ la o de bɛ karabugu mɛn si la pour le seul intérêt supérieur du Mali an ye ko dɔ to yen ko dɔ kama ka fara ɲɔgɔn kan parce que kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ ni dɔw tɛ k'o faamuya hali bi CNT kɔnɔna na jɔn de bɛ ka na ni farafarali y'an cɛ bi même moi Tayiruba ne ye Choguel critiquer ko caman na parce que i b'a dɔn ne kɔni tɛ bɛɛ ni wiwi ye et puis moi on peut pas me manipuler mais n'i y'a ye ne bɛ ka transition k'u dɛmɛ bi parce que c'est l'essentiel qui est sauvé o essentiel ye mun ye o ye Mali ka existence ye parce que bamananw ko n'i y'a mɛn ɲɔna dugu girinna ten i sen fila de bɛ duguma o ne ye politicien ye n ko jamana de bɛ yen ne ye civil ye jamana de bɛ yen ne ye activiste ye jamana de bɛ yen ne ye journaliste ye jamana de bɛ yen donc n'i y'a ye i ɲɔna dugu girinna tɛ i sen fila de bɛ duguma maintenant dugu in de bɛ ka ci sisan k'o sabu kɛ mun ye parce que diɲɛmaa de wulilen don an nɔfɛ jamana kuntilenna kura mun talen don ko ka Mali kura sigi o kan dɛ k'olu tɛ sɔn o ma bi olu tɛ sɔn o ma sini o de sababuya bɛɛ kama ne ko n ko baw yɛrɛ dama ka to ɲɔgɔn na o ka fisa suruku ka don an tu la ye El Bashir ne bɛ démarche min na bi a dan ye nin dɔrɔn de ye walasa an ka jɛ k'an bolo ni ɲɔgɔn ma ka Mali bɔ degun kɔnɔna na c'est aussi simple comme bonjour. N'Ala sɔnna ma. Ayiwa Tayiruba an ye dɔ kɛ kuma la an ka babu bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma. N bɛna parenthèse laban dayɛlɛ i ka permission na an y'a jateminɛ maître Tapo a ye débat dɔ kɛ Africa Blue la a ko transition dabɔlen don dɔrɔn ko ka fanga kura de latɛmɛ quoi ka baara kɛ dɔrɔn k'a di fanga kura ma o ka tɛmɛ ni baara ye c'est à dire ale yɛrɛ ma anw ka nin transition in taabolo faamuya parce que ka Mali transition k'a réduire élection ko kuma dɔrɔn na o ye braquage politique de ye parce que u bɛ fɛ ka transition in braquer de ka taa élection na daridarinin na alors que anw ma wuli ko ka élection kura kɛ El Bashir e yɛrɛ y'a ta ka pɛrɛn caman kɛ an nɔfɛ Bamakɔ kɔnɔ en tant que citoyen et en tant que journaliste tiɲɛ tɛ wa e y'a mɛn jɔnni da kalo saba kɛlɛ kɔnɔna na ko élection kura donc an bɔra de ko Mali kura élection ko in filɛ nin ye n'an y'a kɛ tan a bɛ kɛ ka kɛ bin siyɛn ka kɛ bɔgɔ siyɛn ka kɛ bin kan ka na ni braquage politique dɔ ye u bɛ ka taa n'an y'o terrain kan c'est pourquoi an tɛ se ka sɔn o ma cogoya si la an bɛ fɛ ka réforme institutionnelle réforme politique réforme sociale réforme économique ka Mali ko k'a jɛ pas ka sɔrɔ k'an ɲɛsin kalafili ma ni fanga mun sigira o kan kan o b'a sɔrɔ soubassement ka ɲi san 10 san 20 san 30 san 40 nataw la an bɛ continuer ka étages jɔ soubassement ɲɛnama sanfɛ de génération en génération maintenant logements sociaux ko kuma ye manipulation politique dɔrɔn de don
instrumentalisation politique de dos, exploitation politique de dos pour fragiliser les premiers ministres parce que à kuma yɛrɛ bɛ talen don k'a tɛngu M5 ko la alors que M5 m'a participé à faux cela ni de près ni de loin. C'est une gestion autonome de l'État du Mali. Point final. Ne ka faamuyali la El Bashir. I ka kuma kuma. Bon, kuma laban mɛ ne bolo n bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo El Bashir vraiment n b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn I ka wuli ka jɔ la kosɛbɛ. J'essaie I bɛ ka sacrifice mun kɛ quoi parce que a ma nɔgɔn an si bolo. I bɛ ka baara min kɛ vraiment c'est un travail de fond. Min ye pris parti la, min ye tɛgɛrɛ fɔ la, min ye jɛmɛ fɔ la. Malgré que tu es journaliste, mais en même temps tu es citoyen malien, il faut un peu de critique donc comme toi et moi aussi quoi. Et même profiter quand terre d'Agaouli faut Sega Jara depuis Paris, donc on va quoi équipe belle faut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. À la prochaine fois pour une autre analyse avec plaisir quoi. Merci beaucoup Tayrouba. I sɔnna k'an ka ɲininkaliw jaabi o diyara an ye kosɛbɛ an filɛbagaw an b'a bisi k'a fɔ k'u ye faamuyali caman sɔrɔ nin ko in na. Tayrouba an b'i fo kosɛbɛ. Ayiwa Malactu filɛbagaw k'a fɔ aw ɲɛna ko nin kun ye an ni Tayrouba ye ni sifinnaka don maa min cɛsirilen don kosɛbɛ Maliko la. Donc an y'a wele bi a ka se k'a ka yeta fɔ an ye bi logements sociaux min attribution kɛra ni M5 maa dɔw tɔgɔ fɔra a kɔnɔna la n'a kɛra furugufurugu ye maa caman bolo jamana kɔnɔna la k'a ye k'a fɔ ko fanga yɛlɛmara Mali kura min bɛ k'a fɔ ko taabolo dɔw bɛ yen olu fana kan ka to kɔfɛ donc an ye Tayrouba wele hakilina min bɛ a la ka se ka o ɲɛfɔ ani an filɛbagaw ye an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la nin kun ye a balimakɛ Basi Camu ye ka bɔ Mali Actu la aw ni ce a ka kulumajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.